Balima Anyokma, très urgent. Billet samedi 3 septembre 2022. Aïwa, Malion, nouvelle follow baby, ka fo bella jelengena. Ko anga passeport diplomatique be moko munumbulo kube kulu je visa la, ni be fe kata France. Ko espace Schengen na, no Europe dugu be. Ol ni France kube ka franyon kandi. Ka wuli Malion contrôle la. Ko ali récemment ku ye Malion do genga bo foyer kono. Ube fa ka do Malion genna ka bo France. Agnon information fana soro. Malion, ouais information follow. Information flana. Et Burkina président Colonel Damiba, kabe Bamako ambe orom na ko bi. Kani Assimi Kanga nyogonye, après ko lundi kabe taka Côte d'Ivoire, kani Alassane Ouattara fana be nyogonye, agnon information soro. Information sabana jumenye. Macron ko aga ambassadeur Bema. Macron Emmanuel Macron. Ko France ambassadeur be Afrique dugula. France ka ambassadeur be Afrique dugula. O video manu munu me réseaux sociaux kan ko ambassadeur no luka je ko ka France défend. Ko sino ko France to ko tiene be Afrique dugu be la bi. Ko ni France ma wuli ka jo ko France ka ko de bantola flé. Na e malien jeune mu ko warba kun ka kera milliardaire abe ka France défend akana balawula de. Ayo nyabe do la ko lukera ko olu kara Mali blogueur be ka nyamo anyabo do kungulu na réseau sans fait. Anta donc d'où vient cette idée mascarade. Amemu ngenya fo bela jelengena Malien. Information sabana ejumenyi. Kanya fo Malien dem bela jelengena. Aye kele mu ke T-site. Mali e terroriste munu faka T-site. Ko terroriste do blessé là. Terroriste nyamo do blessé le ou taru froid ke Niger. O fana information bambulu ya rola. Malien. Ou be ka information do fana bla réseaux sociaux sans fait là. Ambo oro, amba nyefo Malion nyana. Ko président Assimi bena ko obe ga galon do tike. Ko Assimi ye Choguel janfa, ko ne Choguel ka ko baningi. Kimae ko diplomate européen bene Assimi kadibi, ko tuabuga européen ko tuabuga mogo bebe kanabi kuni Assimi be ka nyogo palais kono bi. Ko Choguel de ku ye problème ni. Ko Assimi ko Choguel de problème ni a bengalon kuma de dunde tianta la de. Ko Choguel tena siki premier ministre la blé a bengalon. Ko Assimi ko ka Ablaye Maïga ko to premier ministre la ko parce que ko tiere la ko ni tuabu ka bembalia ko Choguel de noyi ko Choguel deni flek refe a bengalon kuma di tienta shila ko surasu te fe ka Choguel yebli ko suragu ye surasu ye Choguel den refe a bengalon kuma di a bengalon kuma Assimi ni Choguel kadiba foko bomoni kalama wallahi tiente kuma shila Choguel be ki reposer ne rete fe Choguel kana clé flana de ne be fait Choguel ka repos ere de taflo doni a perabena. Premier ministre kura mi sigile Mali kuna au beka dema ka barala. Jugu do beka na ale de kayni Choguel kayna ale de au kana do logique kono de. Ou be fe ka mbla nyoko nadi. Aye premier ministre aya dema ka barala. Ablaye Maïga be baramina be Assimi ka barala. Choguel kume baramina Choguel kume Assimi de ka barala. Donc président kelen de be o toko ko maréchal Assimi en bébé Assimi de ko awa mogo be ka kuma fen fo ku ye Choguel janfa wo Choguel banalendo wo Choguel tenable wo abe mana kandi tienta kuma shila aya u doka sino ko ngomerela mode Choguel ka kenebi Choguel be ka repos de tadron a ki reposer ka nya perabe sigingana suno problème fuite Malien aye information min soro amena information kala au na be je kala je nyoko fe ko anya information do fana soro anga sorase munu be sur le terrain Mali sorase munu be sur le terrain non seulement ou be ka terroriste ou gauche en même temps aussi ou be ka ta dumuni di Tombouctou kan flene Mali sorase de flèche Tombouctou ou be ka ta dumuni di mogoma anya tala Mali sorase de flèche Tombouctou ou be ka ta dumuni di mogoma anga sorase be ka terroriste kela en même temps ou be ka ta balo di population civilement en bas faut bravo à l'armée malienne a même ou vient faut Assimi ngena aka aklito ayerala. Donc, Namal Kidali libéré. Pour que Kidali ga libéré, aye ministre kene gang. Tout ce qui est violence, moi je suis contre. Kaboka beta gabagourou fili ministre mouluma. Les datos kelen nade. Assimi de a wole, Assimi de papier signé kouka toya. Assimi ga papier signé kouka taka. Peuple ba ko bi. Neta do aye ta munta ma ministre gang kominaw. Sali jamana ko bi fe wati mina be jamana ko sako beke wati de la. Na ou 3 ans, ni élection sera ka sera Kidali ma libéré Assimi. Abe jeka élection ka. Ou ben système de sabotage ou do singoro, awa mogo be bayi fana. Be da ngoro dorna.
ko rapprochement be ka doni to bu check les fly na abeka digi malien on a de kanu to bu ka ici ça ko bu be ta simika palais là donc malien oro te men ko fe ka bala amena information kala sans bela jeli sebene be oro là voilà information flé 2 grands terroristes blessés au Mali Ouzour Mekalai et Sadou Karsonga, 2 chefs terroristes membres de l'État islamique, ont été grièvement blessés pendant les combats entre la coalition MSA Gatsia et l'EG ces derniers jours. D'après plusieurs sources locales, ils sont actuellement à Tangademi, au Niger, où ils se soignent. Ces terroristes, ce sont des responsables de la mort des centaines de civils à Menaka et du vol de leur bétail. Ils seraient aussi responsables de la mort de plusieurs Nigériens, apportent la même source. Comment flexi barabla abela jeli ay sanno. Donc information mumbe ka nyefo onyana terroriste nyamoko flan ku tara ku be furakel la Niger ou blessera ou tara nu Niger ou be ka tout furakay. Donc information fleni o temene ko fe ka bala anya information doye ko journal loko Africa Influence. Affaire des 49 militaires ivoiriens, Bamako et Abidjan s'accordent sur la libération. Ko 600 à journal flene de nema fo de journal dodafo. Ko Alassane Ouattara ni Assimi ku benala ku bena Côte d'Ivoire mercenaire ma binani konton minelembe ku bena bla. Oh, ko Burkina président Damiba ko fana be Bamako kono tile flani na ku be ko o nana Bamako bi ko kaka na bi samedi Burkina président Damiba ko bena Bamako kono bi. Donc bela jelen temen ko fa ka bala malien anya information do soro ameno fana boko ira bela jelena ko Alassane Ouattara ni makoro mandi bide ko makoro ni chuni Alassane Ouattara ko Ivoirien ga chera be ko cham ko Alassane Ouattara be fedi ko Alassane Ouattara be fe ko de ka ke ko makoro be fedi ko cham ko chera be ko cham ko makoro be fe o de ka ke Côte d'Ivoire prisonnier ko makoro ko Alassane Ouattara ka kuma bo makoro ma o kuma fana be sina alaka ken galongi ko makoro chuni Alassane Ouattara de donc malien ko be ka Mali diplomate ge visa la clé fly na a besebene flene visa d'entrée en France des passeports diplomatiques maliens recalés en vrac. Cela fait l'ombre d'aucun doute. Le Mali officiel est en train de ressentir les contre-coups de l'expulsion de l'ambassadeur de France au Mali, Joël Mayor, le 31 janvier 2022, pour des propos outragés de 2 membres du gouvernement français à l'égard des autorités maliennes de la transition, avec la mise en pratique des mesures d'accès limitées au visa français. Comme la réponse du berger à la bergère, le consulat général de France à Bamako excelle dans la rétorsion contre des officiels maliens dont les demandes de visa sont presque toutes refusées en cette période de vacances où les besoins de voyage sont crescendo. Et si par extraordinaire, un officiel voyait des visas apposés sur son document de voyage, sa durée de séjour ne passerait plus de 15 jours, alors que celle-ci, précédemment, pouvait aller jusqu'à 3 mois. Et comme pour corroborer l'assertion qui dit qu'un malheur, en tout cas, le détenteur du passeport diplomatique malien est presque systématiquement refusé d'entrer sur le territoire français, alors que son compatriote titulaire d'un passeport ordinaire tire son épingle du G pour P, qu'il soit en règle vis-à-vis de la législation française en la matière. Du coup, la peine de certains milliers, beaucoup de rendez-vous médicaux ou d'affaires semblent donc désormais tributaires de la détente entre Bamako et Paris. En attendant, les plus optimistes et les plus dégourdis pourraient toujours user de submersives pour échapper aux mailles du filet, comme par exemple acquérir une autre nationalité pour éviter les statuts. Donc, espace Schengen na, ou bien Mali a demandé visa, ou bien Bela Djele réfugié, espace Schengen na. Donc, à Europe, c'est bien là. Donc, ni be voyager sans Europe,
européen bɛ de faralen bɛ ɲɔgɔn kan a yɔrɔ sɛbɛnni bɛ yɔrɔ la a y'a yɔrɔ lajɛ dɛ et si par extraordinaire voilà l'impression que tous les pays de l'Union européenne se sont passés le mot pour durcir les conditions d'entrée dans l'espace Schengen aux ressortissants maliens. En tout cas, les détenteurs du passeport diplomatique malien est presque systématiquement refusé. Espace Schengen, no Europe dougouye, kou bede benemba kan, kou ka malien, kou kungo gelea, kou kana visa soroka do Europe konobli. O kuma o debe sena. Donc malien, amu nya fo président simingena, aka fere sugu beke, aka ministement gen abo Mali kono. Nama ministement gen, to abu be jemuna, au memo ba dakarana. Meka tienne fo ngena de. Rimeru be ka fo fambe, ne kenimba don chama ngalonyi. Mais mouye français ou be wule manga moko contrôle. O bela jele temen ko fe ka bala Malien. Aketo de. OK, mbalmao billet samedi 3 septembre 2022. Macron bora Macron kumana ameno yoro fana kala sisan no. Macron ko kaka ambassadeur FFB. Kuga wardi vidéomanu munun be Mali la ani Burkina ani Afrique dugu bela. Macron ko kaka ambassadeur ka wardi vidéomanu ma. Ko luka farasi sankorota. Oluka vidéomanu kele vidéomanu munun be ka farasi critiquer. Aya yede. Aya ye sanko nafa be en vidéomanu na de. Macron nyina asimiko. Macron nyina shogeliko. Macron nyabe aunila amununye vidéomanu nye na be ka farasi toko tiebi. Macron fana ko kaka ambassadeur fana ka wuli. Farasi ambassadeur be dien ororo. Kuka wardi uyaonde ke wulu yesa. Bon iba yesa no ibe malien vidéoman do wule le flyna. Ute boko ko vive la France uto fode. Uba anga kuma ko kardi. Technique courant do bubulu. Na bora sa do ban saboter. Ute France défendre. Uba convocation tiganga moko. Ina fo Maliki Konaté nbe ka système ni meke. Enate Maliki Konaté ko ka Maliki Konaté a titre do daire ma kale de Mali vidéoman be ka président kale odi. Anya me ko RTM borana mais au prévu tembolo mais meno recherche ke ka nyefo bela jelengena ko Macron bora ka kuma ko Macron ko viromani fen be no ko ka war duma u ka Francis sankrota Malien a Macron ere kuma ka mena kala awu na ambe jame Macron kuma kana men nyoko fa anyo de fo bela jelengena antan kun fede aba esa be viromani chama kele millionnaire bawo ye bamako konna na sanno u technique kurani mu bolo u te wuli ko vive la France de ou be ka amunu be ka farasi kele ou be problème de la sanwa wona ko so asimi I aklito e ka vidéo manuna technique kurani mbu bolo sanno ou te na ko farasi kan de ayi ou be na kan anke galontikela udi ou be na ni provocation de ou be na ni distraction de na wula ku jabi ou be boli ka taka an wole tribunal dawla ku ye convocation min tege tayruba contrôle la ku ya blakata SIJ de la service des renseignements judiciaires terrorisme beta ka kiribeta teyoro minde ku tarani teruba ka fenge worod la ko o colonel do ere ko tier la ko nte fenge na mai ko c'est pour que ka nyefo nyena aya aklito aw de me bagaw bila simi ni yiga wulu faramba faka do tabiki o technique courant de bubulo sande kata convocation tege ka ko ka problème créer ka cafouillage créer aya la jama ko rebe ka fo tugumina anga janga la jenyo fe makoro ere kuma kan flende mais makoro kuma kan kala aw ndambe je kala je Macron ko ka wardi vidéo manuma munu wala sa obise ka farasi défend chogomi aro flene mena kala sam En influence, je veux ici aborder aussi un levier plus défensif et c'est une mission nouvelle des dernières années mais qui doit être au cœur des missions du réseau. Le monde a changé, je l'évoquais, et notre pays est souvent attaqué. Il est attaqué dans les opinions publiques par les réseaux sociaux et des manipulations. Le continent africain, on est le meilleur laboratoire. Voilà. Que notre pays est attaqué à travers les réseaux sociaux. Comme Mangoya fait bébé Francis Kambi. Ko viremanu munube et réseaux sociaux kan. Ko viremanu munube et réseaux sociaux kan. Ko de keleme ko ka oluka font attaque. Ko olibe ka Francis goya baby. Ko donc kaka ambassadeur ka wulide. U ka waro di viremanu ma malila. U ka waro di viremanu ma dugubera. Munu mi se ka o mo don bali. On devait qu'à au niveau de la justice aujourd'hui. Aya remarqué, moi be farasi contre là. Niga ko sera jiji munuma malla. O ko songa asimima.
iga ni procureur munu meka mogo mene bamako kono a be changer billahi tallahi ube ka mun kenya ate ka Mali arranger avec ka France de arranger de ay Macron nga kuma la mais tout ce que je viens de dire en influence, je veux ici aborder aussi un levier plus défensif et c'est une mission nouvelle des dernières années mais qui doit être au cœur des missions du réseau. Le monde a changé, je l'évoquais, et notre pays est souvent attaqué. Il est attaqué dans les opinions publiques, par les réseaux sociaux et des manipulations. Le continent africain en est le meilleur laboratoire. Alors, par tout ce que je viens de dire, je veux qu'on sape en quelque sorte les sous-jacents. C'est parce qu'on aura une vraie politique partenariale qui passe par la culture, le sport, qui valorise nos diasporas, qu'on enlèvera, si je puis dire, les sous-jacents du narratif russe, chinois ou turc qui vient leur expliquer que la France est un pays qui fait de la néocolonisation et qui installe son armée sur leur sol. C'est ça ce qui se passe. Donc il faut casser en quelque sorte déjà parfois les éléments qu'on leur laisserait à utiliser. Mais on doit être beaucoup plus agressif, mobilisé sur ce sujet. C'est pourquoi nous avons créé ces dernières années un poste d'ambassadeur justement dédié spécifiquement à cette question qui est absolument fondamentale et qui à mes yeux est, comme je viens de l'évoquer, clé et qui permettant justement de travailler sur la diplomatie publique en Afrique permet d'installer notre narratif et de donner nos arguments. Voilà. Je pense que collectivement Abela jele nkuma mesande ko c'est pour ça uyuka ambassadeur usigi uka wuli kujo uka firmanu sara tellement ou tigera africaine tellement ou tigerana tellement ba do ko dobe songa alu u mamuso kungulo fere war no fe makoronya kesa ina foko wuludi kay kolo fidro kuba ta ko africain te wa ba makoron bora ka bere nenita ko ka war duma dro ko no war duma dro kube tuku français ko ana kuma to la mais nous devons être beaucoup plus réactifs, beaucoup plus mobilisés sur les réseaux sociaux, travailler avec des alliés, des partenaires de la France dans les opinions publiques, pas simplement pour contrecarrer, évidemment, ces fausses informations, mais pour pouvoir les stopper de manière très claire au plus vite et porter la valorisation de nos propres actions. Et à cet égard, nous devons beaucoup mieux utiliser le réseau France Média Monde qui... Abela jele makoron kuma ka mede kuma bana kui konu mo wuli makoron ko konu ka ambassadeur ma wuli ki jo koni France ambassadeur ma wuli ka jo ko mogo be ka France la gauche ko ka problème créer bedala e ma ne tagale o yene mene a be u ka plan di e ba sorasi nte politique don maka tiende fayana ko ka ne mo te politique u ta don ko ni minali munu me ka ke quoi ko France de beni jukoro mo to unyata la quoi unyata la parce que u sorasi nyon do be non ça dit ne ala e fendo duma ta valeur don quoi ala e fendo di sorasi numa wallahi ni surasu ye santi musoro ali Sunjata Keita masoro ni surasu ye santi musoro Modibo Keita masoro mais fen yenama bado de bubulu je bebe kula je bi e ala e no ne kabako de bon awka mugo de be mine tayruba mu me ka o défend bi Maliki Konate be taka kataka plainte krikaraw Maliki Konate ka plainte do be ko ya black ataka ko terroriste be taka terroriste ka plainte be taka oro mina de ko ye Maliki ko Maliki Konate ka plainte takara fo o oro de la ko service d'investigation judiciaire ala de ko parce que trop tayruba ko trop ko Maliki Konate Fransika pioni awni alache ni bolo jan don tibulu ni fama don mandi billahi ka plainte teta yoro la en grosso modo mnani mogo chama minana kataka tribunal daula ou ko comme nous me ka plainte tigan contre la ko ni surasu krefe mogo do ere kadifana ko nyagamine no de ba bebe makoro nga baradi la aminali makoro ere das sira ka fosam munu mena kele makoro no fe ou te wuli kube makoro fe de parce que ba do nuko kube makoro fe tro malien ba do ube wuli ube ta uname sosoli ke tro uba nga mo flata tro kanyu neni ba fo tro ube kan to tien ube kan diffamer ima plainte fe bebe ka do abe diffamation di ayen galon norona ayen ga imasi tien surasu sigileme ku bulo fla courage ube ka ta bafa jife mais surasu nta en valeur don mais makoro me en valeur don makoro me na video mani chama ke milliardaire ye Mali kono parce que makoro ba don réseaux sociaux inde be ka farasi ben mais surasi nta manto don c'est pour vous dire que ala ye fin de dit en la transition mogoma ou ta valeur don billahi talahi
Wallah ata valeur don. Ina do sigile ko viromanu. Viromanu, sugali ga viromanu, ukume fede, ugena ga boye fede. Ni menela yele ko viromanu. Viromanu de ibeka gen. Viromanu de mogola bo le 14 janvier. En viromanu do barake. Abefle koy. Oro ko so awnaunde allié quoi. Mais oka allié, jamana présent na nana abaka justice bla aere ka faveur de la. O justice te dien kono. Ni mogo minena songo minale ugo Macky Sall damine. O ma foko Sénégal justice ya minede. Ugo ko Macky Sall damine. Pour chéri, uga activiste muso min tara Côte d'Ivoire. Aminele, ama foko Côte d'Ivoire justice ya minede. Afara ko Alassane Ouattara damine. Ni ne seko tungara minena abe foko Assimi de ne mine parce que Assimi de bon le fait que abe fo ko anga mo nyena ma ba anga to tiki baw munu era jone me transition recta ka bambo ko la olu be ka humilier justice fait mogo te justice ye mogo be Assimi de ye parce que en réalité anga na nyogo nege a sebo ye bi a sebe Assimi ye bi kanin ko imban pew mais muna ateka ke parce que aka priorité te mais pourtant Assimi ka priorité kanga kedi kanin ko imbe ban pew ka ban pew bon ni ma ban ni tora Sénat ni ne be force ou différenciement c'est la vérité. Ima ni godron ko Assimi ka kuma justice non la justice c'est pas la justice Assimi n'a rien à voir avec la justice parce que depuis nana fangala ou yu teri ke Mali jugudi on de be ku bla sra juguka non a justice to ku ka barake asi aga CNT premier vice-président ou ye Adema clan mogodi bon Adema mogoni mogo munu ye jamana ci olu keleme kaw singorla nyagasa olu de be kaw conseiller aw ka ban yere ka mogo la non an be de kelenye malien be kelenye abe tan bon abe to srani fedro abe balro abe opposition were créer ya contrôle la on te fait de ka kew aya makoro man valeur de ma makoro coulé la aya makoro nga kuma to la medron aba donc réseaux sociaux ko ja nafa bala anga kuma la medron. Mon influence, je veux ici aborder aussi un levier plus défensif et c'est une mission nouvelle des dernières années mais qui doit être au cœur des missions du réseau. Le monde a changé, je l'évoquais, et notre pays est souvent attaqué. Et il est attaqué dans les opinions publiques, par les réseaux sociaux et des manipulations. Le continent africain en est le meilleur laboratoire. Alors, par tout ce que je viens de dire, je veux qu'on sape en quelque sorte les sous-jacents. C'est parce qu'on aura une vraie politique partenariale qui passe par la culture, le sport, qui valorise nos diasporas, qu'on enlèvera, si je puis dire, les sous-jacents du narratif russe, chinois ou turc qui vient leur expliquer que la France est un pays qui fait de la néocolonisation et qui installe son armée sur leur sol. C'est ça ce qui se passe. Donc il faut casser en quelque sorte déjà parfois les éléments qu'on leur laisserait à utiliser. Mais on doit être beaucoup plus agressif, mobilisé sur ce sujet. C'est pourquoi nous avons créé ces dernières années un poste d'ambassadeur justement dédié spécifiquement à cette question qui est absolument fondamentale et qui à mes yeux est, comme je viens de l'évoquer, clé et qui permettant justement de travailler sur la diplomatie publique en Afrique permet d'installer notre narratif et de donner nos arguments. Je pense que collectivement, nous devons être beaucoup plus réactifs, beaucoup plus mobilisés sur les réseaux sociaux, travailler avec des alliés, des partenaires de la France dans les opinions publiques, pas simplement pour contre... Beaucoup plus mobilisés sur les réseaux sociaux. Makoroma Assimi toko foya, Makoroma Sogel toko foya, Makoron ko réseaux sociaux. Koni frasima wuli ki jo, ko réseaux sociaux flek ataku dan. Kuma be flokui. Ya an nafa isa. Bon façon den jugu denan kolon den na fantan de be. On le bon viromani ala de okuma la viromani ou ye viromani ke inafo parce que viromani saraka len baraka banen do be non. On le viromani ya red nigi bo malien do la mais horon be. Mogo do be vidéo ko kala me katemale Asimika. Mogo do be vidéo ke ce ne sont pas des idiots. Façon kanou be do blaga vidéo ke et le message passe. Macron ko ale bena wulidi ka réseaux sociaux be katai. Ou te dawere ke mogo munu be farasi critiquer ou be ol black olu kele katakano le justice parce que justice Mali justice bi wallahi billahi abe ka baram ka abe a here be se farasi de mate se malien ma fa ngo farasi be ku black baraka de mais Mali justice be ka barami ke bi a juge be fanate a procureur be fanate
mais baram be ka ke Mali justice la bi wala here be ka se France de ma o te ka dawre mina ni be transition fait ne kel me transition fait dorni tararo be ta kaso bumbala bon mo mo fana be convocation tike contrôle la ibita soro ni surasi do fana kali dugula o ko be ngena bo c'est la vérité ni ay ne be dimi cliff lana awni alache tayruba ko ga plainte ko bla ka criminelu ka to bla fo yoro la est-ce que on a accepté jusqu'à ce niveau janfa nga tiakoy surasi do yere ne wole ici kali korosik ça duba yere ma fana bla nyona quoi pendant que makorombe kaka mo fara nyon kan surasi do be kan yere ma fara nyon nga imandi surasi do yi ango tienfo a surasi donne do to donne o jamu donne do surasi were te yoro fla do SE ani CNT Maliki Diaw ani Modibo Kone oluka côté billahi taala olu be fara olu ka ma fongo Modibo Kone be kan fara de ma fongo Maliki Diaw be kan fara de oluka cercle mogo do de be a mogo do de be olu be fara la hali fosuri mer munu be ka fo shukel ka santé ka a bebe ka boss trasu krefe mogo do de la o jamana be joa doba gland doba tie ha ala ka here kambe akambe